aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye utukalo ale tile 8 ye bi ye. Tubabukalo kalo 8 tile 8 ye bi ye san 2024. Banyangara gouverneur Makura bilara ale nɔna o ye colonel major Olivier Jassana ye. Mali ko a bɛna na mobile olu plaque kɛ kura ye ka yɛlɛma don a la yaasa cogo min na a bɛ se ka digitaliser. Colonel Asaba Jalo ale ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli minnu bɛ tali kɛ baara minnu kɛra a bolo maaw sanji donna maa minnu kan min ye Mali ka lasigiden kura ka taga Nigeria kaw fɛ yen o ye anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ye Cheikh Oumar Coulibaly COC. Ale ka kofɔlɔw daminɛna kunnafonidi de la nka diplomasi a tilara ka to kalan kɛ ni waati na a bɛ Sogɛli de fɛ yen o ka conseil diplomatique do Job ko a ka taga Nigeria Mali tɔgɔ la a ka taa kɛ lasigiden ye o fana ninnu bɛɛ lajɛlen kuma ninnu ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu conseil de ministre la. Conseil de ministre ale y'an ka saraba ye bi parce que maa minnu kan ka sigi Bamako maire nɔna n'a bɛ fɔ olu ma ko arrondissement ɲɛmaaw olu fana sugandira ka ban. Préfet ni sous-préfet tɛmɛnen kɔfɛ sa arrondissement olu fana mɔgɔw sugandira conseil de ministre fɛ o lisi jama bolo ya sɔgɔmada in na an nana an da don o la. Mali kumaba dɔ b'a kɔnɔ an ka sɔgɔmada in na hakili jagabɔ bɛna na k'a kan ko école kalanso minnu bɛ yen ni olu ye chrétien diinɛ catholique ta ye ni gouvernement bɛ wari don u la ko gouvernement ko k'a bɛna wari dili jɔ o kɛlen no kamana gan ye ni ala sɔnna ma ministre min bɛ kalanko kunna ale ye bataki bɔ ko baki jaabi ko o bɛ bɔ sini. Mali farikolo ɲɛnajɛ bɔlɔntan a ɲɛmaaya so maaw u ye sɛbɛn 2 bɔ kunungo. Sɛbɛn fɔlɔ k'u bɛ dege karamɔgɔ ɲini dege karamɔgɔ min a kan ka waleya minnu kɛ an bɛna na an da don la. Directeur technique national fana k'u b'o ɲini. Kafu yɛrɛ kɔnɔna na u ka secrétaire général min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Véron ko ale nɔ minɛlen don sɛbɛn dɔ la. Kiba Véron in sen ka caya dɛ. A ti kalo kɛ n'a tɛna yan n'o taara minɛ yuruku ni namara la o man ka bali maa la dɛ. Donc Véron ka yan naliba ninnu an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ min don sa dɛ. Basketi ko ye stade malien ye doublé kɛ cɛw ni musow olu ka mɔgɔw kɛra champion ye o la olu ta a bɛ ballon a bɛɛ bɛ jɛ k'a tan n'aw bɛɛ jɛra k'a tan fila min mana bila bɛɛ ɲɛ cɛw ni musow fɛ yen olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 10 ni segin la siɲɛ 5 nka ni maa min sera ka se sɔrɔ siɲɛ 3 o y'a bannen. Stade cɛ n'a musow ko olu sera ka o se sɔrɔ. An ka denmisɛnninw bɛ yen n'o ye Bari ye k'ale kan ka taa Villarreal la ale ye contrat sɔrɔ yen. An bɛna na an da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka se ka ninnu walawala aw ye bi sɔgɔmada in na. Mate kɔrɔ kalama mate kodɔn kalama wa dongo do tulo bɛ taa kalanso. Karamɔgɔ tɛ maa min na waati kelen pe dɔrɔn de ye o karamɔgɔ ye. Nin waati in na Mali an ka kow ka ca ko caman bɛ o b'an kun kan nka an ye kibaruya sɔrɔ ko min ye chrétienw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la katolikiw olu ka kalanso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko o kalansow olu bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen jamana kɔnɔ ko gouvernement ale tun bɛ dɛmɛ min don olu ma ale ko ale bɛna na o jɔ. An ye kibaruya in ye ka sanga évêques olu ka koma olu fana y'a yira k'a fɔ
ni musaka in kɔni jɔra Mali gouvernement fɛ o kɔrɔ ko kalanso minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko enseignement catholique ko olu bɛna na jɔ keba nin bɛ maa bila I ka miiri a bɛ maa bila I k'i yɛrɛ kunkolo ɲininkali kɛ ne ko kalanso dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan min tɛ chrétien kalanso ya a na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la église yɛrɛ donnen no minnu kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ o musaka fana o fana dɛnnen do Mali gouvernement na Mali constitution a fɔra ko kalan ko a dama ka kan bɛɛ lajɛlen ye n'i ye nin ta k'a lajɛ I b'an ka sariya sunba a laïcité kuma I bɛ taa n'a ye ni gouvernement tun bɛ ka wari don ninnu na o kɔrɔ a tun kan ka wari don morikalan na anw turabudalaw ka wari don an na anw josɔnnaw ka wari don an ka kalansow la ka wari don anw bolisɔnnaw ka kalansow la parce que an de ko k'an ye laïque ye o ni ma fili dɛ bi nin kuma cayalen do mun na parce que maa caman bɛ yen Mali kɔnɔna na yan bi olu ka denmisɛnninw bɛ taa école karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye catholiques ye u ko k'olu ka kalan kɛcogo de ka ɲi ko a bɛ kɛ ni sira min ye ko o ka di mɔgɔ caman ye mɔgɔ caman denw ye o kalan kɛ mais ne ma d'a la ni an bɛ taa école kalan min kɛ n'an b'a fɔ ko école-soba o fana ye chrétien kalan de ye o parce que chrétiens de nana n'o dɔnniya in ye anw fɛ yan turabu tɛ kalan a kɔnɔ ndomo kuma tɛ fɔ kɔrɛko kuma tɛ fɔ bolokoliko kuma tɛ kɛ farafisiko kuma tɛ fɔ ye kuranɛko kuma tɛ fɔ ye hadisako kuma tɛ fɔ ye seli sabatilanw tɛ fɔ ye olu si tɛ fɔ a kɔnɔ donc bi n'i y'a ta o sira fɛ I b'a fɔ ko gouvernement n'a y'a sɔrɔ a y'a kɛ ka kɛ ni sariya sunba ye k'an bɛɛ damakɛɲɛ kelen ye o bɛ faamu sira wɛrɛ fɛ fana n'i ye kuma in jate minɛ n'o y'a sɔrɔ enseignement catholique do enseignement min do n'a bɛ basé bible kan n'a bɛ basé chrétienya dɔnni kan chrétienw de kan ka o musaka bɔ ni maa min bɛ t'i den tɔgɔ sɛbɛn I b'a musaka bɔ ni maa min bɛ taa fɛn kɛ I b'a musaka bɔ ni faso kɔni b'a fɛ ka damakɛya ni bɛɛ ye fɛn man ka fisa ni fɛn ye nka keba fɛn min kɛra laada ye o fana wulili o kɔlɔlɔntan tɛ dɛ dɔw bɛ yen u san 30 ani kɔ de ye nin ye u bɛ nin na u y'a école karamɔgɔw ye u y'a kalansow ye u b'a munumunu kɛ ni évêques ko wari t'u kun ce qui veut dire que olu bɛ min di o tɛ se ka karamɔgɔw sara o tɛ se ka kalansow sara kuma tɛ san kalo 9 kalo sara a bɛ na ni degun ye ce qui veut dire maintenant gouvernement anw ka jate la kalanso minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko enseignement catholique a bɛ se k'u ta n'a y'u ta maa minnu b'a kɔnɔ n'olu bɛ se ka don gouvernement ka gun kan olu bɛ don kalan bɛ se ka kɛ ni o kalan bɛ na kɛ o sira fɛ o kan ka sigi sira minnu kan pour que san wɛrɛ nin kalanso ninnu kalanta la o kana na datugu pewu o ka bɔ a ko la évêques ko u ka batakiw kɔnɔ ko ni gouvernement kɔni ye wari dili jɔ olu jagoyalen do ka a lajɛ école karamɔgɔ minnu bɛ yen ka olu ka baara fana jɔ parce que wari tɛna na kɛ olu bolo octobre kalo nata in n'a ka u sara kibaruya in diocèse min bɛ Sikasokaw fɛ yen ale de communiqué kɛ nin kalo in tile 30 k'a da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a jira k'a fɔ ko nin waleya in bɛ sen na enseignement catholique maaw u bɛ yɛrɛ ɲininka la bi nin y'a dɔgɔkun caman fo ka taa se kalo ma baara bɛna na se ka kɛ cogo min lafasali tɔn min bɛ yen ni o bɛ ni école karamɔgɔ ninnu tɔgɔ la n'o ye enseignement catholique école karamɔgɔw ye k'u ye ɲinini kɛ u ni premier ministre bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min ka se ka kuma min ye nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min studio tamani maaw olu ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Benoît Daw n'o o y'u ka secrétaire général ye k'o y'a ɲini école ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ sa u k'u sen don nin ko in na
a bɛ se ka ɲɛ cogo min ministère de l'éducation maaw olu ko kuma min fɔra n'o ye communiqué ni évêques y'a kɛ olu ma o communiqué in ye nga min ye école catholique olu ka grève ye an'u ka baarabila ye u kɔni bɔra o ko dɔw kalama wa n'i ye école ninnu ta k'u jateminɛ Amara kɛmɛ saradala Mali jɔlen ninnu u ye 80 an'a kunkanfɛn na école karamɔgɔ 1000 ani 600 ani 13 o de b'a a kɔnɔna na n'o o ye o kalanso ninnu ye wa nin y'u kalo 3 ye u tɛ ka sara fana sɔrɔ maa caman ka jate la gouvernement bɛ se ka min kɛ o ye k'a ye kɛnyɛrɛ y'o sen ka don a la ale gouvernement fana sen ka don a la yaasa san wɛrɛ école bɛ se ka kɛ ani école ninnu yɛrɛ fana u ka se ka u yɛrɛ ta ka baara kɛ k'o ka fisa ni a datuguli ye nga na a ko ma kɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye o kɔrɔ ko kalanso caman de bɛna na datugu Bamakɔ y'a yɛrɛ fɔlɔ i b'a daminɛ école la cathédrale la i bɛ taa Notre Dame na i bɛ taa professeur Camara la ne bɛ minnu dɔn o y'olu ye a bɛ se ka kɛ caman wɛrɛw bɛ yen dɛ parce que a ka ca bolofaraw ka ca Segu mara kɔni ani Kucala kɔni a ɲɔ ɲɛlen don yen kosɛbɛ parce que n hakili b'a la n balimakɛ dɔ bɛ Segu n'o ye Ousmane Baye Chine ale denw olu bɛ enseignement catholique la u nana so siɲɛ 2 a ye ɲininkali kɛ a taara sɔrɔ k'u ka école karamɔgɔ de bɛ grève la donc kabini o waati nin ko in daminɛna donc an bɛɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ ko in a balanyɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye parce que n'i ye nin kuma cayalen tan c'est que musaka ko in do dɛ an kun bɛ ka min fɔ yan o tɛ yan bɛɛ k'i jija i se ye min ye i k'o kɛ i bɛ se ka min ɲɛnabɔ i k'o kɛ i bɛ se ka ko mun kɛ ka se ka jamana i jɔyɔrɔ la i k'o kɛ a daminɛnen de ye nin ye dɛ wa sisan sa an b'a bila an kunna ko don o don dɔ de bɔ k'o la minisiri min bɛ kalanso kunna ale ko baki jaabi k'o bɛ bɔ sini utukalo tile 9 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati lycéw ni académies la ko jaabi kɔni ko a bɛna bila ye u ka bɔlɔlɔ sira fana kan k'u bɛna bila ye yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ maaw bɛ se ka a ye cogo min na n'an bɔra o la sa premier ministre ale kun taara Sangafo la n'o ye Sogɛli ye Sangafo min don Sao Tome et Principe ale dugunicinin min bɛ Gabon kɛrɛfɛla la olu ka premier ministre Keba o burankɛ de ye malien ye i ye ko ye sa Alassane ka vice président o fana buranaka ye yan ye o y'anw yɛrɛ kɔrɔmuso ye on sont mélangés Sao Tome et Principe premier ministre ale nana an fɛ yan Sangafo la sabula a burankɛ o de fatura burankɛ in o ye dɔgɔtɔrɔba de ye an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don ni o ye Yeya Ture ye ala ale ka kalifa minɛ ala ka si to san 82 la Patrice Trovoada ni ale ye Sao Tome et Principe fɛn ye ale burankɛ de ye Sidi Yeya Ture ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye kunungo Sogɛli ale ni ministre Ikasa u taara ka taa Sangafo kɛ u ka du kɔnɔna na ka taa sibila kɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamanakuntigi tɔgɔ la ani ale yɛrɛ Sogɛli ni gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Yeya kɔni tiɲɛ na Sidi Yeya Dr Sidi Yeya maa caman y'a yira k'a fɔ ko a y'a seko kɛ dɔgɔtɔrɔ ko ta na sira fɛ fo ka taa se a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma wa fo ka taa se a fatuli ma min ye Sao Tome président ye sa premier ministre ye sa n'o ye Miguel ye ale yɛrɛ bɛ Sao Tome premier ministre la nka parti politique min bɛ u fɛ yen o ɲɛmaaya bɛ a bolo ka taa se u ka tɔnjɛkulu caman ma a b'olu fana kɔnɔna na Sao Tome Principe yɛrɛ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na ale kɔni ye gungan dugunicinin de ye a filɛ Gabon o kɛrɛfɛla la ani Guinée équatoriale o de ka surun kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna an ka sɔgɔmada in na Saraba la conseil des ministres ale ye a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ laadala ɲɔgɔn ye min sen fɛ
a ye jɔyɔrɔ di maaw ma ministriw kan ka baara minnu kɛ a ye olu lamɛn baara minnu bolodalen n'u bolo dɔw fana ministri dɔw fana y'o ɲɛfɔ sariya kisɛ minnu bɛ yen ni olu kan ka ta u y'o ɲɛfɔ ministri min bɛ yen ni o bɛ dugukolo ko ni sojɔ ko kunna ani adamadenw ka kow ale conseil de ministre la dɔnniya k'a yira k'a fɔ k'a ye décret ta décret min b'a yira k'a fɔ panneau solaire mun bɛ ka jɔ jalakɔrɔkaw fɛ yen n'o o ye jalakɔrɔ commune ye jalakɔrɔba commune n'o ye Cakadugu jalakɔrɔ commune ye Selenge ale cercle kɔnɔna na Buguni ko min ye jama ta don a nafa bɛ se jama ma o hukumu kɔnɔna na sa min ye terrain ye ale yɛrɛ kɔni ye 50 méga siɲɛ 2 crête o de ye o de jɔra jalakɔrɔkaw fɛ yen k'o jɔli senfɛ sa kɛnyɛrɛ ye tigilama minnu tun bɛ yen n'o ye maa wɛrɛw ye n'olu tun ta ye dugukolo ninnu ye o dugukolo bɛna minɛ olu la ka baara kɛ ni a ye ka kɛ ni faso ka sariya mun sigilen don dugukolo ko ka sa k'u ye décret ta sa o maaw olu kɔni dugukolo wɛrɛ de bɛna na ɲini u ye a bɛ sara u ye ka se k'o bila u ka hakɛw kɔnɔna na i n'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min na conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma min ye ministre min bɛ administration territoriale kunna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ mun ko o dira gouverneur min kan ka taa Baɲangara o ye colonel major Olivier Jassana ye Olivier Jassana ye ale kan ka taa ye an terikɛ n'o ye Sidi Mohamed El Beshir ye ale ka gouverneuriya banna wa nin b'a yira k'a fɔ ko Baɲangara kɔnɔna na baara minnu bɛna na kɛ u ye yɔrɔ kɛ sɔrasi yɔrɔ ye civil tɛ se ka yen ɲɛnabɔ a ko bɛ cogo min sisan a kuma cayalen don parce que n'i ye Toloba ka tile 2 in kumaw mɛn a ko min ye dugudenw ye k'u bɛ ka marifa san ko ni mɔgɔ ye marifa san k'u tɛna n'a ci mɔgɔ wɛrɛw la k'u bɛna ci u yɛrɛ dama de bɛna marifa ci ɲɔgɔn na baaraba mun bɛ senna armée bolo yaasa u ka se ka kɔma segin ko in ɲaaminen de don Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na kojugu donc nin colonel major in talen n'o ye Jassana ye maa caman bolo ko bɛ se ka ɲɔrɔ a ko la keba aw ka commune Bamakɔ u tɔgɔ yɛlɛmana han u kɛra arrondissement ye premier arrondissement o ye commune 1 de ye sisan sous-préfet min kan ka sigi ye o ye Youssouf Berté administrateur civil do deuxième arrondissement Fatou Traoré ale ye secrétaire d'administration ye troisième arrondissement o ye Saka Zubairu Berté ye ale fana ye administrateur civil ye quatrième arrondissement Bekayi Sogoba ale ye attaché d'administration ye cinquième arrondissement Sayon Tangara ale ye secrétaire d'administration ye sixième arrondissement Soaibou Kone ale fana ye administrateur civil ye septième arrondissement i b'o yɔrɔ dɔn a Kalabankoro de kɛra septième arrondissement ye ale farala Bamako kan yen sous-préfet o ye Sakoba Madi Dambele ye hakili la ale yɛrɛ de bɛ yen sisan u y'ale to a nɔ na quoi ale ye sous-préfet ye u b'a fɔ olu de ma ko commandant Njini sous-préfet de commandant Njini préfet o ye commandant ye sous-préfet arrondissement Diboli Mohamed Lamine Sissé sous-préfet arrondissement de Koussané Zedon Dounion sous-préfet arrondissement de Tchébé adjudant-chef Jan Dadi sous-préfet arrondissement de Bamafele et Utarangarola Talari di Parikaw fe Mamoutou Sangare sous-préfet arrondissement de Koundian Burama Doumbia sous-préfet arrondissement de Maïna Astan Togola sous-préfet arrondissement de Logo Saboussire Awa Konate sous-préfet arrondissement de Djandjoumbera Toumani Ndiaye sous-préfet arrondissement de Kassama Asale Ag Irissa ale fana ye administrateur civil sous-préfet arrondissement de Gundara adjudant-chef major Nunso sous-préfet arrondissement de Tigana Lamine Koumare sous-préfet arrondissement de Jalafara Mamadou Damele
sous-préfet arrondissement de Marina, Laboussa Berté, sous-préfet arrondissement de Boron, il veut Boron Yorodon. Boron est flâné Banamba Kofe, Madina Sako. Oh, il veut te Madina Sako, ni Wara Banamba, il veut Madina Sako, ni Wara Madina Sako, il veut Boron Zram, ne Boron Yorogadane. Boron, au arrondissement sous-préfet, où est Ablaï Di Noumoulé Kanté. Sous-préfet arrondissement de CBT, Namankone. Sous-préfet arrondissement de Torokoroba, Bourema Alphonse Ouattara. Sous-préfet arrondissement de Narena, Abdourahman Somagel. Sous-préfet arrondissement de Joliba, Nyanga Yorede, Maningalaye Nire. Aha, Narena ni Joliba Honi. Ibrahima Tungara. Sous-préfet arrondissement de Massantola, Bagine Djigiba. Sous-préfet arrondissement de Kenenkung, Assetou Sanogo. Sous-préfet arrondissement de Damba, Alassane Balo. Sous-préfet arrondissement de Faladje, Almami Sissé. Sous-préfet arrondissement de Bangoumana, adjudant-chef de police Aboubakar Traoré. Sous-préfet arrondissement de Sobra, Alima Djara. Sous-préfet arrondissement de Nongon Chouala, Fatmata Sibi. Sous-préfet arrondissement de Zégoua, Boubacar Damele. Sous-préfet arrondissement de Dogoni, Bala Traoré. Sous-préfet arrondissement de Doumanamba, Salimata Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Fama, Marie Reine Dako. Sous-préfet arrondissement de Kouaro, Kadiatou Diop. Sous-préfet arrondissement de Kolokoba, Agathe Dambélé. Sous-préfet arrondissement de Kaï, Awa Traoré. Sous-préfet arrondissement de Blenjo, Ousmane Boubou Sidoué. Sous-préfet arrondissement de Fengelo Ganadougou, Cheikh Baba Touré. Sous-préfet arrondissement de Konobougou, Oumarou Tembeli. Sous-préfet arrondissement de Falo, Mamadou Dja. Sous-préfet arrondissement de Somaso, Sedou Diallo. Sous-préfet arrondissement de Dougoulo, Aminata Berté. Sous-préfet arrondissement de Djedougou, adjudant-chef Amadou Dikola Traoré. Sous-préfet arrondissement de Farako Massa, Issa Diara. Sous-préfet arrondissement de Doura, adjudant-chef major Jean-Marie Samaké. Sous-préfet arrondissement de Kolongotomo, adjudant-chef Boubacar Noumouké Kanté. Sous-préfet arrondissement de Saï, adjudant-chef Asman Hamey Maïga. Sous-préfet arrondissement de Djemban, Ibrahima Touré. Sous-préfet arrondissement Allah Nyaonga Dougue Boussangoni. Aonyo Boussangawi. Les vieux ont venu de Boussin. Ouais. Après Boussin, on sont venus de Nyono. Après Nyono, on sont venus de Marakala. Après Marakala, on sont venus de Farako. Samanflana, on ont traversé le fleuve pour venir à Ségou. Keba 1913. Le vieux sera Ségou 1913. Yoro ti bikoyere. Wanga dugu foi kunti sai. Ayi anga torba ko papa ka kunti sai. Abina di nyama de ka domine. Fen kele mi utu wado la kwai. To awure tarai. Amajare dugu muso nyuma to awu mana talu nyata na de kunyoyi. Ulu fana yu ka dugu muso bɛɛ labɔ a ma nɔgɔya don dɛ tubabu ko k'u tɛ se ka si ko muso tɛ dugu min na k'u tɛ si Busɛn bɛ histoire la dɛ Keba i jija a ka dugu wa a bɛ e yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn yɛrɛ Amara kɔni ye faliya ka ye Birigo i bɛ fala tumani dɔn ka bɔ Birigo i b'a tɔgɔma dɔn a tɔgɔma de ye Tumani Jabate Fala Tumani Birigo o tɔgɔma Sidiki y'a den tɔgɔ da o de la
histoire ñini ka ñodo nga che abatu ibi lafia ni tarayoro ni ko kie ni tarayoro ni ko kibo bo karsa ka kabila la dron abedon toko be fie do be fie na forme ni olu don dron ab foko ko way ko lui nogote ni tala antara sibi masaren kuluma yirila afoko masaren ga do en ne sera ga do oh ale mi no mo don amle temena e buse Aminata Berté allez de Blada Kata en fait. Sous-préfet arrondissement de Beiti Binia, adjudant-chef Hussein Guino. Sous-préfet arrondissement de Djigisere, adjudant-chef adjudant Drissa Djara. Sous-préfet arrondissement de Souley, adjudant-chef Amidou Berté. Sous-préfet arrondissement de Kachena, Mamadou Djara. Sous-préfet arrondissement de Dogofri, Issa Dambele Nimbela Jele Anga Yoroye. Sous-préfet arrondissement de Djabali, adjudant-chef Djagardia Yossi. Adjudant Fraka, sinon Djagardia Yossi, journaliste. Sous-préfet arrondissement de Kouakourou, adjudant-chef Mamadi Djabate. Sous-préfet arrondissement de Taga, adjudant-chef major Douban Mungoro. Sous-préfet arrondissement de Djambakourou, adjudant-chef major Mamadou B. Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Konza, adjudant-chef major Daouda Kone. Sous-préfet arrondissement de Ngorodia, adjudant-chef Mamoutou Togo. Sous-préfet arrondissement de Doko, adjudant-chef Sidi Amar Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Goulumbu, adjudant-chef Cheikh Oumar Diara. Sous-préfet arrondissement de Fatoma, adjudant-chef Brema Kourouma. Sous-préfet arrondissement de Soufroulaye, M. Tchorno Arunaso, allez inspecteur de jeunesse. Sous-préfet arrondissement de Soy, adjudant-chef Amadou Bari. Sous-préfet arrondissement de Bogel, adjudant-chef Ibrahima Traoré. Sous-préfet arrondissement de Jafarabe, lieutenant Issa Dia. Et Thomas, Parti Sagana, Ninga Petit Ninoye. Ale monsieur Gol de la Nibela Djelen Parti Naklaga Thomas Wele Bala Bugu Bebe Thomas Don Issa Dia Ani Mbete Perelele. Sous-préfet arrondissement de Ourongia, adjudant-chef major Mandé Sidibé. Sous-préfet arrondissement de Dungura, adjudant-chef de police Samba Balo. Sous-préfet arrondissement de Gachilumu, adjudant-chef major Ablaï Isaka Touré. Sous-préfet arrondissement de Giro Sare, adjudant-chef Michel Daou. Sous-préfet arrondissement de Ambiri, adjudant-chef major Siaka Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Zaro, adjudant Bingara Nyorena Odongo. Adjudant-chef major Adama S. Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Mbouna, adjudant-chef Aloussène Moussa Yalkoué. Sous-préfet arrondissement de Sareyamou, ni yesu mela sise mina yoroy. Sareyamou ni Sara Fere nunu. Olu koni on zontomoktu nyafunge. Abou Kone. Sous-préfet arrondissement de Aïbongo, sous-lieutenant Noumka Kone. Sous-préfet arrondissement de Razelma, adjudant-chef Elmedi Maouloud. Sous-préfet arrondissement de Tlemsi, lieutenant Serou Damele. Sous-préfet arrondissement de Ourden, adjudant-chef Abdraman Damele. Sous-préfet arrondissement de Douétiré, adjudant-chef Souaïbou Berté. Sous-préfet arrondissement de Farache, adjudant-chef Chaka Kone. Sous-préfet arrondissement de Mandiakoui, adjudant-chef Abdraman Di Baba Djara. Sous-préfet arrondissement de Djanké, adjudant-chef major Djibril Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Sumpi. Sumpi. Sumpi Koroni. Oumarou Djambilaba. Sous-préfet arrondissement de Banikan. Adjudant-chef Achek Agissa Maïga. Sous-préfet arrondissement de Ngorko, adjudant-chef de police Mamadou Kone. Sous-préfet arrondissement de Mekorek, lieutenant Aloun Badra Djaï. Sous-préfet arrondissement de Agarous, adjudant-chef
Bassirou Tal. Sous-préfet arrondissement de Mbetiloul, adjudant-chef Major Moussa Sidibé. Sous-préfet arrondissement de Tinahama, Alpha Dalaou Maïga. Sous-préfet arrondissement de Taboui, adjudant-chef Mahmoud Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Achanajadji, sous-lieutenant Youssouf Togo. Sous-préfet arrondissement de Tacharan, adjudant-chef Adama Mariko. Sous-préfet arrondissement de Ngou, Youssouf Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Zenda, adjudant-chef de police Mamadou Beketa. Sous-préfet arrondissement de Gounzerei, adjudant-chef Kanam Mam Ag Agissa. Sous-préfet arrondissement de Tungumbar, adjudant-chef-major de police Sekou Amadou Sissé. Sous-préfet arrondissement de Abarat, adjudant-chef Ousseinou Oualagem. Sous-préfet arrondissement de Iniyis, adjudant-chef Djibril Kamara. Sous-préfet arrondissement de Tingrin, adjudant-chef Soumaïla Koulibaly. Sous-préfet arrondissement de Fafa, adjudant-chef Mohamed Cheikh Sidibé. Sous-préfet arrondissement de Labezanga, adjudant-chef Mohamed Ag Alawali. Sous-préfet arrondissement de Mangadoué, adjudant-chef major Mahamadou Abdul Karim Maïga. Sous-préfet arrondissement de Temeglet, adjudant-chef Amadou Soumaré. Sous-préfet arrondissement de Kirimifat, adjudant-chef Almounama Ag Amadou. Sous-préfet arrondissement de Alstar, lieutenant Abdraman Khan. Sous-préfet arrondissement de Indeliman, adjudant-chef Tidjani Dama. Sous-préfet arrondissement de Haroun, lieutenant Yakouba Togo. Sous-préfet arrondissement de Keikourantan, adjudant-chef Khalifa Doumia. Sous-préfet arrondissement de Falmougou, adjudant-chef Mohamed Lamine Diara. Sous-préfet arrondissement de Al-Moustrat, adjudant-chef Major Soumaïla Dramé. Sous-préfet arrondissement de Bogossa, M. Sungalo Damele, allez administrateur civilier. Sous-préfet arrondissement de Inafatan, adjudant-chef Ousmane Temé. Sous-préfet arrondissement de Tagit, adjudant-chef major El Haji Yeli Maïga. Sous-préfet arrondissement de Tajmar, adjudant-chef Iliman Aga Kika. Sous-préfet arrondissement de Datad, Suleiman Tamoura, allez attaché d'administration. Sous-préfet arrondissement de Tegemenen, adjudant-chef Mohamed Ahmed Iklatat. Sous-préfet arrondissement de Essouk, adjudant-chef Modibo Diara. Sous-préfet arrondissement de Agarous, adjudant-chef major Moussa Kanouté. Sous-préfet arrondissement de Amassine, adjudant-chef Gilles Traoré. Sous-préfet arrondissement de Tassit, adjudant-chef Moussa Gaoussou Traoré. Sous-préfet arrondissement de Touzeg, adjudant-chef Boubacar Sidiki Keita. Sous-préfet arrondissement de Terriste, lieutenant Boubou Sila. Niye sous-préfet Oluta Bani. Ministre Mime Sharia Kokuna, ale fana ye jɔyɔrɔ di maa dɔ ma n'o o ye inspecteur de service judiciaire ye, o ye Isa Traoré ye, ale ye magistrat ye. Isa Traoré ale ye magistrat ba ye an ka jamana kɔnɔ, sabula a ye yɔrɔ caman baara kɛ. Ministre min bɛ bɛn ni kelenya ɲinini na ani ka cɛfɔ ni kan bɛ k'an ka jamana kɔnɔna na, ale ka direction bɛ yen sa n'o ye centre de promotion ka se ka bɛn ni kelenya ka cɛfɔ ni kan bɛ k'an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O directeur yi o kɛra Ibrahima Ndiaye, ale ye kalanfa ye an ka sanayɛlɛ kalanso la. Min ye directeur général agence min sigilen don kɔrɔnfɛla yiriwali ma sa, o kɛra Umar Jara ye, o ye ingénieur en informatique ye. Ministre so min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, Mali lasigiden n'a bɛ taa sigi Abuja Nigérakaw fɛ yen, o ye Cheikh Umar Koulibaly ye, conseiller des affaires étrangères. Nin waati in na ale yɛrɛ a bɛ baara kɛ primature la, anw b'a wele ko COC. Kunnafonidilaw b'a dɔn, n'a fɔra COC, anw filan fɛn fɛn bɛ kunnafoni la bɛɛ bɛ COC dɔn. A tun bɛ Sanbi de fɛ yen Info Matin na, a ye baara caman kɛ yen ka sɔrɔ ka parce que presse bɛ da caman yɛlɛ koyi. Presse bɛ da caman yɛlɛ. Attaché de défense Mali lasigidenso la Libreville kaw fɛ yen, colonel major Umar Jawara.
ministre so min be sa no sigilen no dugukolo ko kuna ale ni jamanadenw ka ko o ye conseil technique dɔw jɔyɔrɔ d'olu ma Almamun Ag Al Mustafa o be o la o ye conseil technique ye ingénieur de construction do min ye Ablaye Diko ale inspecteur des impôts ye Ablaye Diko yaw kan ka ale dɔn ni ma fili ale de tun bɛ domaine kunna domaine directeur ye ale de o fana taara ka kɛ conseil technique ye conseil de ministre la sa ministre ye baara min kɛ n'o ye communication ye kɔnɔna na sa ministre l'administration territoriale k'a bɛ conseil de ministre la dɔnniya k'a yira sa ko farafinna ka tɔn min bɛ don min bɛ n'o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn décentralisation ale ni yiriwali kuntalajan ni dugudaw yiriwaliw ma sa ko o tɔgɔla don n'o ye journée africaine ye ka kɛ ni maaw ka wolosɛbɛnkow ye ko o ɲinanta k'o k'an ka ɲɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ a ko min ye don in ye sa ko ale kɔni b'a to sa marakɔrɔna fangaw marali olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ko min ye Union africaine ye ale kɔni ye ni yamaruya in ta kabini san 2024 juillet kalo tile 27 ka kɛ ni u yɛrɛ ka baaraw kɛcogo ye mara kababɔli mara kɛcogo ɲuman sigidaw yiriwali ani sigidaw tali ɲɛ ko la u bɛnna ka Union africaine na sa ka utu kalo tile 10 ta san o san min ye mara kamabɔli yiriwali kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min sigidaw fana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na k'u y'o kɛ Mali sɛbɛn talen ale y'i tɛgɛ nɔ bila a la k'a yira k'a fɔ ko a jɛra n'a ye k'a bɛ se ka kɛ ka baara kɛ a ka jamana kɔnɔ o de la sa ɲinan sa u kɛlen don ka baro sigi kɛ min kan sa o ye k'a fɔ ko baara minnu bɛ kɛ sigidaw la n'olu yiriwaliw baara kan ka kɛ k'a lajɛ adamadenya hakɛw bɛ se ka don olu kɔnɔna na cogo min na ka kɛ ni farafinna yɛrɛ duguma maraw olu yiriwali ye ko ɲinan ta in sa o hukumu kɔnɔna na sa n'o o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko baro sigiw bɛna kɛ o la mairie ni conseillers fɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ ta sa ko o bɛ kɛ centre de formation des collectivités la min bɛ Kuluba ko ɲɛmaaw olu yɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka se ka o baara in kɛ ko don in kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don sa ka kɛ don ye don min na kunnafoniw kan ka di maaw kan ka lafaamuya wolosɛbɛnko kan baaraw kɛcogo kan mairie ni sigidaw bɛɛ lajɛlen faso ka décentralisation cakɛda fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka ye kɛnɛ kan ministre min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamadou Kasoge ale conseil de ministre la dɔnniya k'a yira k'a fɔ ko an ka batoni ye n'o ye beretigi ye avocat ka ɲɛma an ka jamana kɔnɔ ko ale kɔni sugandira a tɔɲɔgɔnw fɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ n'o o ye baro association des barreaux de l'Afrique de l'Ouest ye k'u ye ale kɔni ta ko k'a kɛ o ɲɛmaa ye u y'a yira sa ko jamana 15 o de b'o o baro in kɔnɔna na a ka baaraw kɛ kun ye min ye jo sariya lafasali min ye sariya yɛrɛ a ka kelenya sariya ka baara kɛ a ka hakɛw kɔnɔna na avocat olu fana k'olu tɔbɔtɔ k'olu la kɔlɔsi min ye dungo juguya ni yurugu k'o kɛlɛ bɛn ni kelenya k'o don avocat olu ni ɲɔgɔn cɛ ani ni sariya taabolo bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ jo sariyaw lafasali hukumu kɔnɔna na ko tɔn in k'a sigikun ye nin ye anw ka batoni ye ni o ye Mali batoni ye Ousmane Bouba Traoré k'ale de kɔni taara a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko comité exécutif in n'o ye tɔn in ye o ɲɛmaya o dira ale ma san 2 a kan ka o de kɛ a la ko nin waleya min filɛ nin ye ka kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali baro ale ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ ka kɛ ni u ka baara kɛcogo ɲuman ye ani danaya min dalen n'u ka bi u tɔɲɔgɔnw fɛ o de la sa ko dɛmɛ kan ka kɛ min ye batoni ye n'o ye Ousmane a bɛ se ka dɛmɛ a ka baara in kɔnɔna na cogo min na san 2 in kɔnɔna na jamana fɛ ministre Kasoge ale y'o dantigɛli kɛ ministre min bɛ transport kunna ale conseil de ministre la dɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ŋaniya kura talen don olu fɛ yaasa an ka baara minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ bolifɛn fɛ sa ale ni baara wɛrɛw fɛ sa ko ka olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la k'o kɛ papier ye papier min bi n'o u bɛna na o fana kɛ digitalisation ye k'a tɔgɔ o ye sigidolo ye sigidolo nakun ye mun ye ka se k'a dɔn maaw n'u bolominɛnw mobiliw min ye gouvernement ta ni kɛnyɛrɛye ye taw ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na olu bɛ se ka kɛ cogo min na maa si kana se ka namara ta ka ɲɛsin papiyew ma papiye minnu bɛ di i ka mobili tɔgɔ la i ka mobili plaque fo ka taa se donibatalaw ma gouvernement taw fana olu fana ka dan tigɛ ka dɔn ka bɔ tɔw bɛɛ lajɛlen cɛ la ko min ye nin baara in ye u ye hakili jagabɔ k'a lajɛ bɔlɔlɔ sira fɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min mobili minnu bɛ yen ni olu kɔni kan ka se ka lakodɔn ka bɔ tɔw bɛɛ lajɛlen cɛla sa ko olu mobiliw bɛɛ lajɛlen bɛna na dɔn min ye faso yɛrɛ taw ye olu bɛna na buguna tigɛ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min u bɛna na fɛn dɔ don olu la olu mana bɔ yen sa donibatalaw ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma sa ko sɛbɛn ta yɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ kelen pe de ye jamana kɔnɔ
n'a bɛ fɔ ma ko sigidolo in ko a bɛna na mun ni mun baara kɛ o ye fɔlɔ ka centre informatique dɔ sigi sen kan min b'a to papier o papier bɛ yen n'o kan ka sɔrɔ mobili la sa a bɛɛ ka kɛ biométrie sécurisé ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ka laɲini ye i ka mobili n'a plaque dilanna zen plaque min bɛna na don a la o b'a to e kɔni ye ko kɛ sa i na nɔbɔ ka dɔn k'a fɔ ko e ye nin baara in kɛ plaque kɔfɛ fana papier minnu bɛ d'i ma n'o ye permis n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye sa ale ni sɛbɛnw k'u bɛɛ lajɛlen na numériser ko ni nin ko in sera ka sigi sen kan ministre y'a yira k'a fɔ ko dunko juguya namara ani yuruguyurugu caman bɛ yen ko o bɛna na bɔ kow la douanelakaw impôtlakaw ale ni ministre min sigilen don lakanako kunna fo ka taa se jamana yɛrɛ sɔrɔ kow ma k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna na nafa sɔrɔ nin ko in na ko wa ko min ye musakaw ye ko taayɔrɔ kelen a wari tɛ minɛ olu bolo tugun dɛ a bɛɛ bɛ bila ka taa trésor la i n'a fɔ digitalisation o y'a laɲini cogo min ministre ko ni ŋaniya in kɔni b'ale bolo olu b'a fɛ ka a baara kɛ a ye conseil ministre ladɔnniya a la ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanko kunna ale ye conseil ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'an ka maître karamɔgɔ sanayɛlɛ karamɔgɔ 5 k'olu kɔni taara u tɔw cɛla sa ka kɛ sanyɛlɛgew ye u ka jɛrɛ min kɛra novembre kalo tɛmɛnen n'o o kɛra novembre kalo tɛmɛnen maa minnu taara sa k'olu kɔni tɔgɔ bɔra k'olu tɔgɔ yira bɛɛ lajɛlen na ko wa fana ko kalanfaw don bi diɲɛ kɔnɔ u na se ka kalan kɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kibaterikɛ n'o ye ministre de la jeunesse et des sports ye ale fana ye kibaruya di k'a yira k'a fɔ k'a bɛ conseil ministre ladɔnniya k'a fɔ k'a ye baara minnu kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na a baara fanfɔlɔ bɛna tali kɛ min na sa o ye denmisɛnninw tɔgɔla don n'o o ye utukalo tile 12 ye ko o ɲɛnɛmayali baaraw k'u bɛ ka o labɛnw kɛ ministre ko sa ko o don in laɲini kun ye min ye a n'a laɲiniw ye min ye maaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na ko baara in ko a kan ka kɛ a ko ko hukumu kɔnɔna na sa denmisɛnninw kɔni kan ka wulikajɔ caman kɛ olu yɛrɛ kɛlen don ka min labɛn sa o kɔni ye yirituru ye barosigiw ale ni gouvernement mɔgɔw ni denmisɛnninw olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ko wa fana ko a b'a da bɛɛ tulo kan fana k'u kun ye balontan dɔ sigi sen kan ministre sow 19 b'an ka jamana kɔnɔ keba k'olu musow ye balontan kɛ ko balontan kun cɛyɔrɔ sa ministre so min bɛ yen ni o kɔni balontan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Mamadu Konate la ko kupu banna ko ministre so min ye bɛɛ dan k'o ye ale yɛrɛ ka ministre so ye k'o kɛra fɔlɔ ye o ye kupu ta filanan o kɛra ministre de la réconciliation ye sabanan o kɛra Sadio Kamara ye ministre de la défense ko nin kɛ kun ye sa ko ka baarakɛyɔrɔ ninnu mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na ko ani fana ko ka jamana baarakɛlaw ko olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na ko ka ɲɔgɔn dɔn a ye kibaruya wɛrɛ fana di ale ni a tɔɲɔgɔn dɔw ministre d'État ko tun b'u ɲɛfɛ o taara Bafokaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu ye concours fonction publique n'u bɛ sɔrɔsiya kalan na ye k'u taara u ɲɛda olu kan olu ka baara kɛcogo ani n'u ka kow kɛcogo k'u y'u ɲɛda u bɛɛ lajɛlen ka kimɛli kɛ ko denmisɛnnin minnu bɛ yen nin waati na sa o ye 798 ye muso olu ye 102 ye a ko la ko baara in a bɛna na to sen na yaasa maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni n'i ye fonction publique kɔni sɔrɔ i k'a bila i kunna k'a fɔ ko i bɛ taa yen de ministre min bɛ muso den ani du kunna ale fana ye conseil ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko olu ye ɲɔgɔndan dɔ sigi sen kan ɲɔgɔndan in ko kɛkun kun ye mun ye ka se k'a dɔn k'a fɔ muso minnu bɛ yen bi n'olu bɛ taa musow jɔyɔrɔ fa yɔrɔw la u ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan cogo min sabula nin waati na kalanw kɛlen tɛ ka labɔli kɛ min ye lafaamuyaliw ye olu ye o baara sigi sen kan yaasa ka se ka o kɛ ko maa minnu kɔni taara ko kɛnɛ kan sa ko olu kɔni k'u na dɔ fara u ka dɔnniya kan yan'u ka taga ekɔliw la n'u ka taa ɲɔgɔndanw na musow ko nin waleya in diyar'u ye kosɛbɛ sabula u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔko ye ani ko faamuyaliko ye yan'u ka fɛnw cɛ sa ko olu na se ka u labɛnw kɛ ka se ka o kɛ ka ɲɛ ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye Moritanikaw fɛ ye baara dɔ bɛna na kɛ yen n'o bɛ tali kɛ sɛnɛ taabolo la farafinna ko laɲini dɔ tun kɛra Moritanikaw fɛ o san 10 o sɔrɔlen nin ye o kɔfɛ sa kimɛli baaraw k'u bɛ ka olu labɛn o kan ka taa kɛ Tchadikaw fɛ yen k'a daminɛ sa octobre kalo nata in o tile 29 ka taa bila tile 31 na ko baara minnu tun kɛra Moritanikaw fɛ yen sɛnɛko baganmarako ta nasira la san 10 o baara lawaleyali kɔfɛ sa ko mun ni mun ɲɛna o la k'u bɛna na taa o kɛnɛ na Njaminakaw fɛ n'o ye Tchad ye ko Mali ale sen bɛna na y'o la ministre min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye Assa Badialo ye
ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ sa ji ye tiɲɛni minnu kɛ degun minnu yera la a ale n'a ka minisiriso sera ka wuli ka baara min kɛ a ko ko utu kalo tile 8 maa minnu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ jiko la k'a bɛ taa maa 50 yɔrɔ 52 jiko ji ye tiɲɛni kɛ o yɔrɔ de la Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na minɛnw de ka tiɲɛni barika bonyana ko wa fana ko min ye maa 4 o de ni tora waliya 52 in olu senfɛ minisiriso ale ka minisiriso ani minisiri min bɛ sécurité alimentaire kunna k'olu kɔni bolo fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ ka se bilakaw fɛ yen min ye utukalo tile 5 ye k'u taara dɛmɛ don bilakaw ma bila maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ sa k'o kɔni tun ye maa 260 safurulaye olu ye dɛmɛ min ta ka don bilakaw ma sa o bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 276 ma min ye musaka ninnu ye sa k'o kɔni kɛra sa ka se ka u dɛmɛ cogo min na o de ye nin ye u ye malo u y'o tɔni 80 ani kɔ u y'o de di min ye maaw ye maa minnu y'o sɔrɔ sa o ye maa 3,400 ani 38 ye olu sera ka o sɔrɔ maa minnu bɛ fana no olu ka du kɔni ye dumuni foyi kun tɛ olu bolo balo dira olu ma o bɛna sefa wari miliyɔn 16 ma a n'a kunkanfɛ a ko fana ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sefa wari miliyɔn 74 o dara ka don maaw la maa minnu bɛ kɔni ni foyi ma tɛ olu bolo o musaka o tilara olu ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko u ye dɔgɔtɔrɔso kɛrɛnkɛrɛnnen sigi nin waati na dɔgɔtɔrɔso min bɛ se ka munumunu bila dugu kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na ani yɔrɔ wɛrɛw la fana yɔrɔ minnu na fana ni degun ye mɔgɔw sɔrɔ ye ko min ye san ye mɔgɔ tɔ minnu kɔni sɔrɔ ka tɛmɛ bilakaw ta kan k'olu dɔw ma bɔ u nɔ na olu ta kɛra ji don n'u ka ji ye tiɲɛni kɛ donc olu ma u sigiyɔrɔw bilata ko o de juguyara kosɛbɛ Asa Bajalo ko fana ko min ye bana o ko ta nasira fɛ sa ko bana min bɛ n'an b'a fɔ o ma ko coronavirus ko kɔni kurama ye o la dengi ko dɔw bɛ ka fara o ta kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ale ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye dɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la tangalanw an k'olu k'an taabolo ye conseil des ministres a sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa o ye Burama Kulubali ye utukalo tile 7 kulubakaw olu fɛ yen keba an bɛna farikolo ɲɛnajɛ la min ye fédération malienne de football k'u bɛ dege karamɔgɔ ɲini na dege karamɔgɔ ɲini u y'a dantigɛ u ko appel à candidature poste sélectionneur national senior du Mali k'ulu ye jateminɛ de kɛ koyi n'o ye fédération ye ko u bɛna na zen équipe nationale dege karamɔgɔ u bɛna ta ni ministère o ka yamaruya ye k'u ni ministère ka ɲɔgɔn faamu na o de la k'u ye ni appel à candidature bila sen kan ka mɔgɔ ɲini i ye maliyɛn ye o i bɛ bɔ kɔ kan o ni sɛbɛn b'i bolo n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka olu ka laɲini minnu kɛ o laɲini olu filɛ nin ye laɲini fɔlɔ ye mun ye o ye maa min bɛ yen n'olu bɛna a ta a tigi a ka se ka équipe nationale A sigi sen kan Mali kɔnɔ équipe nationale A min ni a bɛ ninkura fiyɛ a la laɲini filanan ye min ye a ka se ka Mali qualifier ka taa CAN 2025 la n'an sera CAN 2025 kɛnɛ kan a dɛsɛlen pewu a ma se ka foyi sɔrɔ ka di Mali ma an ka taa demi-finale tan ko min ye u ka laɲini wɛrɛ ye tuguni o ye Mali Coupe du Monde 2026 a k'a jija an ka se ka qualifier ka taa o kɛnɛ kan an dɛsɛlen pewu an ma foyi sɔrɔ an ka 8e de finale an k'o kɛnɛ sɔrɔ Coupe du Monde kɛnɛ kan ko o y'u ka laɲini ye ko wa fana ko maa kura min bɛna ta n'i b'a fɛ i ka ta i k'a bila i kunna k'a fɔ ko min ye Mali directeur technique national ye i na o sigi sen kan ka kuntilenna d'o ma denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu kan ka don Mali farikolo ɲɛnajɛ la don nataw la ka se ka olu baara kɛ ko sabula min ye fédération ye ale ka centre technique kura o kan ka sigi sen kan baaraw kan ka kɛ o kɔnɔna na ko wa fana hakilina minnu bɛ i yɛrɛ la n'i b'o dɔn balontan ko la n'i bɛ se ka o kɛ n'o o ye balontan yiriwali ye i b'o kɛ ka kɛ ni fɛnma futu ale ka taabolow ye ko baara wɛrɛ minnu fana bɛna na ɲini a tigi fɛ o ye i ka kɛ maa ye maa min ni directeur technique bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa fana i k'i jija fana i ni maaw n'o ye entraîneur tɔ minnu bɛ yen
minnu si ma san 15 sɔrɔ minnu ma san 17 sɔrɔ san 20 ani san 23 k'u n'olu entraîneur ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛn bɔ fɛn min ni o bɛ jamana nafa k'o mana tɛmɛ ka bɔ yen i bɛ fɛ ka kɛ Mali entraîneur ye i k'i jija fana i ka se baara kɛcogo la baara min n'o bɛ bɛn ni diɲɛ balontanbaw ye ka se ka Mali sen don o la wa n'i bɛ fɛ ka kɛ entraîneur ye i bɛ se ka na n'i ka sɛbɛn ye ani i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen i bɛ na ni olu ye ka n'olu bila min ye Mali fédération ale fema futu la wa min ye i bɛ baara mun fana kɛ fana n'i ye baara o baara kɛ keba k'i k'o fana bɛndɛgɛmɔ k'o yira u ka secrétaire général la k'a fɔ ko i ye nin baara de kɛ maa minnu bɛ yen ko n'olu bɛ fɛ sa ka ye nin ko in na k'i k'i jija u b'a fɔ min ma ko licence A Pro CAF o ka k'i bolo walima licence A Pro UEFA walima n'o ɲɔgɔnna dɔ b'i bolo i ka na n'o ye o ye diplôme ko ta fanfɛla o kɔrɔ ko anw ka entraîneur caman bɔra a la fɔlɔ so y'an kɔni ko farikolo ɲɛnajɛ n'i b'a fɛ ka n'a dege karamɔgɔya kɛ Mali la yan baarakɛ kan k'o ye tubabukan ye k'i k'i jɛ i k'o mɛn wa fana min ye i k'i jija fana farikolo ɲɛnajɛ farafinna ta i ka kɛ o dɔnbagana ye ani diɲɛ ta i k'i jija fana i ka kɛ maa ye maa min ni miiriya de bɛ a la ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ n'o ye balontan ye k'a yiriwa k'a sinsin k'a bila sen kelen kan wa fana i ka kɛ maa ye ze entraîneur ni maa min bɛna kɛ Mali entraîneur ye i ka sɔn k'i bɛ sigi yan ka mɛn dɛ i bɛ kɛ Bamakoka de ye ka mɛn i tɛ kɛ kɔnɔ ye kuma o kuma e bɛ yan fɛ i bɛ yan fɛ o tɛ kɛ dɛ i bɛ to yan ka mɛn ka baara kɛ ko wa fana i k'i jija fana i ka kɛ maa ye maa min bɛ maaw kun min ni maaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ fana i ka kɛ o maa ye farikolo ɲɛnajɛ fana hukumu kɔnɔna na a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko carnet d'adresse i ka maa dɔntaw olu ka caya kosɛbɛ wa i yɛrɛ fana kiba y'an kɔni an ka entraîneur yan so entraîneur bɛɛ bɛ bɔ a la ko n b'a kala tubabukan na avoir un bon palmarès en tant qu'entraîneur c'est-à-dire dege karamɔgɔya hukumu kɔnɔna na a ka fɔ k'i delila ka coupe du monde ta i delila ka coupe d'Afrique ta i delila ka équipe dɔw qualifier o de tɛ ou bien n filila de un bon palmarès t'o de ou bien ka bɔ diɲɛ na ka dege dede la o de don wa ahan ko un bon palmarès o kɔni kɔrɔ de mɔgɔ min delila ka coupe du monde ta i delila ka coupe d'Afrique ta i delila ka équipe dɔw la qualifier i ye Ligue des champions ta siɲɛ caman i ka médaille ka ca ni Drogba ninnu ta ye i ka fɛnw ka ca ni Messi ta ye o ɲɔgɔnnaw ni anw ka sokaw bɔlen a la palmarès en tant qu'entraîneur kɔni bɔlen a la o mana tɛmɛ ka bɔ yen i yɛrɛ ka kɛ maa ye maa min ni joueur y'a ye u b'a dɔn ka fɔ ko tiɲɛ na an kan ka nin bonya wa min ye ɲɔgɔn bonya ye ɲɔgɔn tɔbɔtɔ ye i k'o jija u ka don n'i ka joueur ni ɲɔgɔn cɛ i ka vestiaire kɔnɔna i k'i jija a kana kɛ marabaatiga feere yɔrɔ ye jisumatulaw kana don yen lemurufeerelaw kana don yen tɛmɛsenna kana kun kari ka mi-temps na i k'i jija i ka vestiaire ka kɛ o ye ko wa fana min ye farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu bɛ yen i k'u ka kibaruyaw dɔn e yɛrɛ fana i ka kɛ maa ye maa min ka kɛnɛ dɛ wala ka kɛ maa ye maa min ka kɛnɛ min ye contrat ye n'u bɛna o d'i ma fédération mɔgɔw ko san 2 u b'o de contrat signé ni a tigi ye a bɛ se ka yɛlɛma siɲɛ 1 ka kɛ n'i ka jaabi ye fana nka ni san 1 banna a b'aw sigi a bɛ kimɛli kɛ an y'i ta le 8 août an y'i ta sa le 8 août 8 août wɛrɛ i n'an bɛ sigi de kiba de b'a daminɛ i ma deli ka Mauritanie baati i ma deli ka Sénégal baati Côte d'Ivoire nana an ci yan Benin y'an kɛ ta bon vraiment an k'a jɔ e ka taa an bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini nka san 2 bɛ kɛ mun na i ka san fɔlɔ jaabi n'o kɛra u sago ye o ye contrat tɛ tɛmɛ san 2 kan o mana bɔ yen n'i b'a fɛ k'i kanbɔ mun ni mun kan ka y'i ka sɛbɛn kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko dossier de candidature nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin i bɛ nin bɛɛ de k'i ka dossier de candidature kɔnɔ n'i y'o kɛ i bɛ na n'a ye k'a datugu k'a bila enveloppe kɔnɔ k'a sɛbɛn enveloppe sanfɛ ko courrier confidentiel rapide i bɛ taa bila fédération na u ka boîte postale o ye BP
1020 Bamako ou adresse mail malifoot 1960@gmail.com ko yani ni utukalo intleta ani akora kulu ka mogo soro kaba mogo bubulo do kana anda golo jakon ko yani utukalo tleta ani woroche walma ubeka ninke parce que yemi fo septembre ododo septembre dodo donc ko ni kalo tleta ni woro midi ko kanga soro mi candidature bela jilen dala ko dossier de candidature papier ni papier mnganga ka kono keba lettre de motivation ika CV no curriculum vitae ika diplôme copie walma attestation yemunu soro ika certificat médical mi o certificat médical no ga ira ka kika kene a meninga ke kalo sabai o ga kibolo ika photo carte d'identité photo o fla ibo o bla kono fédération mogo yeni bataki de bo keba ko wafana ko procédure mina na kala dossier de candidature ku bina na sege jiri kerengere fe jiri mina na ta ka se ka alaje mamun nga taka ke fema futu ale ka entraîneur kurai ko wakoni dossier fana bela jiren sege ka bam mam fema futu siège la jabi bo ka binga di mogo ma seben fasiri la ni kalo intle wolonvla to kunu yesawa as fasiri la mami fe comité exécutif togola secrétaire général Sidi Bekay Magasa wani kelen fana o de fana be directeur technique fana tala donc ni fédération ou ye min fo ku mago be entraîneur na keba u chindega ngante puma bi sino nia akai ala ka nya kadama malikoro auto do fo malikoro ala ka nya kadama sino ni nguma ni wogo be sisa so buna fo ko mblaru ko mala ka nye wallahi ndu sugun chele ne ba fala ka nye an entraîneur soro mi ma mboni de win konnana sino entraîneur ya ta chogo ya ke chogo munu ma ta bo le ga barake Canada papier ma de Canada papier ma de aka o siga o ka se nyon fe emi ya ta e ko mi awode ke ala entraîneur yo ode me da woro la me dugo ke mali sengana che me fe wora be sena ke ba mi nga boni be do na ta la mu no fana fo mo yi appela candidature wora be mi nga boni ni candidature be o fana labe o me sena ala ko o fo do fana yira ana na mbora nununga fédération gola basket la esad malien chauna muso ulu koni championnat ulu o takaba stade a chana muso amba fosango maku félicitations Mahmoud Bari ni ale anga demsenie ale koni tegano bla sebena sa ko Villarreal akanga tai mi Bari yere bela jele ma donga foko demsen mindo asena kadi ko sebe ayera ka foko Villarreal yere ale funa be championnat Espagne Sanduru ayo contrat o de signé Super Coupe Assimi Goïta ko be damine ni kalo intleta an woro nyinanta ka ballon tan bela jele ke bo konate la mi nye équipe ye ulu dono ka ba bara anyama ya be mamunu mulo sa ore no ya président ba re no ye tungarai alere conférence de presse ke ka nyafole ke nala sonama wulada na anaka kuma di mauma keba amanga kiwara farko le kiwara kunchani mi Véron Mosongo Omba dans l'œil du cyclone du Guardian britannique. Anglais ou ka gafé d'obéi, à toi ko ve Guardian. O de a sebe, ko kafu secrétaire général, no ye Véron Mosongo Omba ko ni wati na, ko papier do boara ka kafire konana ka yira ka fo dungo jugu yuruku namara ani wuliga jo ke jugu kabo ko ke moseto ale papier nke ko nga kuma nugo ko bina ne papier nye kafu ka reunion na Masongo ko ba ale de secrétaire général aba pachi ka boy ka lata kerefe Guardian mo ko tegasira ka da papier nga ulu ya soro ya kono kuma uye ko nga miwe Veronier are bora ka yira are ga page
X kan n'o ye Twitter ye k'u bɛ ka fɛn fɛn fɔ ko galon don ko foyi tɛ yen ko min bɛ yen ko preuve b'u bolo a la k'ale y'a waleya kɛ an bɛ min fara a kan dɔrɔn Véron ni sen ka ca Bamakɔ yan Mali farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ b'a dɔn ko Mali crise bɔlɔntan crise daminɛni fo sisan a tɛ kalo kɛ n'a sen ma don yan donc ni CAF ko k'ale nɔ minɛlen don mɔgɔ kan ka o ɲini k'o sɛbɛn dɔn k'o kalan sɛbɛn in kɛba anw kelen b'a fɔ han a bɛ Mali kunnafoni di gafe belebeleba l'essor a b'o fana kɔnɔ donc gardien y'a sɛbɛn l'essor y'a ta a b'o kana kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye farikolo ɲɛnajɛko ta kibaruya la yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'an dɛmɛbagaw fo n'o ye radio partenaires ye yuwarukaw olu fɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen fo radio tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa Bagindaw Kayi Segu Sikaso Kucala Bamako ka taa se Narena ninnu bɛɛ lajɛlen ma Kitakaw fɛ yen Manakotokaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin Jani ma Seydou Sangare dugutigi k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ Sori Kɛmɛso fo Maraka Samake ale nana ka bɔ Côte d'Ivoire k'an b'a fo ka Kurube Jara fo Colonel Siri Lamine Traoré bamanan ale bɛ Ezo la o ɲɛmaa y'ale ye Tcherno Oumar Asijalo monsieur le ministre le génie k'an ka foli bɛ s'a ma ka Boyina Babi fo Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la an ka foli bɛ s'a ma Bole ka Colonel Assa Badialo fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ministère de la santé kɔnɔna na monsieur le maire Siriman Bachili ko ani sɔgɔma Bayiba mairie du district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate Ibrahima Tunkara Gawusu Traoré olu bɛ Paris min ye Sori Sako ye ale bɛ Canadakaw fɛ yen Issa Konate ale bɛ États-Unis min ye Lucas Dakone ale bɛ Houston Madina Jara ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ Atlantakaw fɛ an b'a fo a n'a balimakɛ n'o o ye Babi ye o bɛ douane na Bamakɔ yan Ibrahima Sako Papisi Jalo olu bɛ wɔlɔfɔw fɛ Amadou Gassama ale bɛ yan ale ni Jangoba Bako k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Keba an ko n ko pano mɔgɔ caman bɛ ka weleli kɛ numéro o ye 92 42 42 30 minnu bɛ fɛ ka Orange Money ci parce que caman bɛ ka ne ɲini u tɛ ka ne sɔrɔ ne bɛ ka to ka message ye n bɛ bɛn ni dɔ ye n tɛ bɛn ni dɔ ye pour que o ka bɔ a la 92 42 42 30 o numéro ni maa min b'a fɛ ka Orange Money ci ka message bila ou bien ka fɛn fɛn kɛ ni Jani ye i bɛ se k'a ci o numéro kan Keba kunu kuma fɔli ni bi cɛ yɔrɔ belebele ale y'i ta fɔ ka bɔ a la ko tilancɛ ale b'o ta tilancɛ talen kɔfɛ sisan Boubacar Gueye ka bɔ États-Unis ale ye 5000 bila ka na o 5000 sera Amadou Tandina i ka cɛ terikɛ don Isa Kante terikɛ don ale fana bɛ États-Unis ale ye 20 bila ka na Keita Solar olu ko ko sɔgɔmada in na an ka taa convertisseur 11 Caviar o tɛ wa k'an ka taa o minɛ sɔgɔmada in na Club Kassim Traoré la Nuru Kulubali ale ye dɔgɔtɔrɔ ye a bɛ Kayi ale ye 2000 bila ka na donc situation ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛ yan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ su in na fana débat politique bɛ yen Ukraine bɛ baara min na a kun ye mun ye ani expert dɔ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna su in na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 yanni sufɛla cɛ Amara k'i fo bi ta ma nɔgɔya san y'i ba de bɛ dasi bon an bɛna lajɛ sa komi faleyakaw ti dɔwɛrɛ dɔn ni tigɛdɛgɛ tɛ an bɛ tigɛdɛgɛ n'a dɔ tobi ka d'i ma bi Keba i Jalo a k'an bɛn